alibi ambalima ka awfo ka awali mandon ka beni aw ka wakati chuko ya wi sigi dawla anya fo chuko mina folin goro toy dala magayi émission ta ko flana ambale ke na konnala akilla minu yi do kun temelin fle ulu yi ta ko folo lage bi ambe do kun flana ukum konnala utmana émission be émission kilinyi nga ta ko folo ani ta ko flana ambo flana ke na konnala alibi ananga invité be nyokona no yi ajayi awa fomba aja ki fo ki wali nyumando ewa émission ta ko folo anya bla yoromina amina a numéro suivant plutôt amina ota donc numéro suivant namina ota ode an fie folo la anya ira ka foko animatrice ale kaganka ake chogodi wala sa kaseka aka sigi nyogonya aka sigi yereke beni kilinya kono ana furuche ani asigi nyogon ana che somo ulu ni nyogonche donc émission temele ablalay pour que moko ka se ko rappeler amena na yoro minabi ode ere bulu ni moko mi awanyininga animation yi doni kala irepse kamo chama blasira bi animation kono mo chama dona animation infana kono awa kofe ye animatrice korobo fana ko tagamake ina fo umujara ini animatrice korobo ye barake ina fo lala darabo fima ona nyogona chama ouverture média fana ale fana e plateau ye bi dunya kono mina kudonindo ibi barake ouverture média fana la donc o bayira ka fo animation kono ire yanga na doy awa fomba epse ka comparaison du manke no ye ka sanga nyogo manke animatrice folo korobalum ani sisa bi animatrice uni nyogonche nile yenyinga sake ka femfonyi uka danfarala ere ka jatimina bulla mundika nopse ka ke danfara ye ani nyogonche. D'accord, et Matou kuma dono ko farama fena tobi daga be yala na fara ko bunara mandi ko sabali avec noluma nyana ko keleke yoro kanedo et pourtant moko kanga sabali i comportement na mbora ka fonga kuma don na e kanga sabali tagamasina e kanga sabali dumuni chugula e kanga sabali ali fileli nyela ni bebe kuma Matu anga animatrice munu ni bora ka fosesa olu temelon olu ka kewalo ni ambitaw ani munu fene ma nduguma ani munu fene bo olu duguma Matu danfara chama mbuni nyogon chere abe ko msaya ni sinogo awo nkaram ko wala ni Matu ankaram go ba munu temene ye munu to fosesa lala darabo umujara kana fara bamakato chamanka olu glani ndeke olu machinlike Matu on sona ka munu ka sabali ka sakita unofe ku ka sabaro joshi ka buli do ku unofe ka chimisenu ke wala sangu ka donia do soro anga doyi amse ka bi ko fo chugomina kalando mi bolo wa kalando mi lameo ibe ka mo former duguma hal na soro ni ma ke télé plateau kaya ibe ka mo chama former ne budon mo chama mene welo wa fo yana ni dona animation na Matu de kama ni animation nya kanu mine ka klaka ake Matu ke wale anaka kuma ka kama muna olube ka una dege ka doala ani munu fene ya yi togo bi sorala fembe sorala jil manjabi sorala ka doala Matu baro barani bi doala ni ma kanu tisi ati nafa Matu baro barani bi doala ni ma kanu ni donala itese ka ke ibaki hakilna ndi me jama hakilna ani mogo ka lanyini atise ka keti
ibanga bi animation ta k'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ ka wele n'u bɛ ka don animation kɔnɔ matu yɛrɛ anw fɛnɛ tɛ animatrice kɔrɔbaw ye dɛ mais anw fɛnɛ minnu b'u ɲɛ kuma dɔw la i b'i sigi k'u lajɛ yali ninnu yɛrɛ animation kalan cogo jumɛn na u donna kɔnɔ cogo jumɛn na n'i y'a dɔw kunkolo tigɛ ka yir'u la u b'a fɔ k'u ta tɛ dɛ n'u dɔw jɔ kɛrɔ n'i k'u ma ko n dɔgɔ ou bien n'i k'u ma n'u ko u ka f'i ma ko n karamɔgɔ a tɛ b'u da dɛ a bɛ k'u ɲɛna de ko n'a fɔra ko n karamɔgɔ k'e de y'i sigi ka bigi ni kaye t'a fɔ t'a kɛ t'a don t'a bɔ ta o animation kɛla minnu bɛ yen bi u tɛ se ka tanga bɔ animatrice kɔrɔbaw kan anw minnu fɛnɛ sɔnna k'an sen da kɔrɔbalenw nɔ na u tɛ se ka tanga bɔ an kan ne m'a fɛ ɲɛna n ko bɛɛ jogo i ka kɔrɔtɛya n'i ye animatrice ta k'a lajɛ bi minnu donna a la o minnu tun b'a la o minnu ye formation kɛ o minnu ye pratique kɛ o matu i b'a sɔrɔ danfara ba b'u ka baaraw ni ɲɔgɔn cɛ a danfara dɔ ye jumɛn ye mɔgɔ bonyabaliya b'a la question posé cogo b'a la ɲininkaliw kɛ cogo b'a la da faralenya kumaw kɛ cogo b'a la n bɛ hakɛto ɲini an filɛlibagaw fɛ kuma t'a fɔ cogo bila ne ka baara kɛra kuma baara tɛ taa min kɔ i b'o fɔ n bɛ hakɛto ɲini u fɛ da faralenya kumaw b'a la n kan ka nin fɔ nin yɔrɔ in na n kan ka nin jɔ nin yɔrɔ in na n man ka nin fɔ nin yɔrɔ in na u t'o dɔn wa conseil u tɛ conseil fɛ n'i ko bɛ conseil d'u ma a bɛ k'u ɲɛna k'i bɛ k'a yir'u la k'i bɛ se ka tɛmɛ o kan wa o de y'an sɛgɛn bi dɛ o de y'a kɛ denmisɛnninw ma kalan dɔn mato an ye kɔngɔw muɲu an karamɔgɔw nɔfɛ u ka dɔnniya ɲinini na tournage la an bɛ tugu u nɔfɛ ka taa tournage kɛ an ye fiɲɛlasiw muɲu pour que an bɛ dɔnniya ɲini k'a sɔrɔ mɛnɛ munna bi e bɛ k'i kɔnɔ ci k'a ta k'a di waliden dɔw ma animation kɔnɔ walasa don dɔ o fɛnɛ bɛ se ka mago dɔ ɲa du kɔnɔ dugu kɔnɔ sigida la e bɛ k'o kɛ bi kɔnɔna jɛlenya la o tɛ i n'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ o kan i taara ni mara sira min i taara ni bonya sira min i taara ni ka dɔnniya sira min i bɛ k'o de lawaleya n bɛna ɲɛsin kamera ma k'a fɔ ɲininkali dɔ de bɛ yan a ye taa ni ka kuma ye ka animation kɛla minnu bɛ ka animation kɛ u k'a dɔn ko san bɛ na k'a tɔ to gomi ye a ka di bɛɛ ye n'i tɛ yen don dɔ la i tɔgɔ ka baara k'i kɔ don min na anw karamɔgɔ bɛ bidonya jɔrɔ a ko n'ale tɛ yen ale dalen bɛ matu la matu bɛ se k'ale kunna wolo a kɔ a bɛ se k'a kun kɔrɔta a kɔ ale dalen bɛ ni Awa Fɔnba la parce que a ye an mara cogo min na k'an to an ka animation na a bɛ se k'a fɔ a karisa i ye nin kɛ bi nin ma ɲa dɛ an b'a fɔ a kan ka kɛ cogo ma fɔ an ɲɛna a b'a fɔ an ɲɛna anw sɔnna o ma ni e ma sɔn o ma fɔ bi e ko de ko i ye fitinin min formation kɛ ko fɔ i ka taa sɔn ka o de don bɛɛ kunkolo la diyagosa la bɛɛ ka sɔn i ta ma i ti mɔgɔ lamɛn n t'a dɔn ye kalan dɔ ye dɛ siga t'a la Awa k'i ka kuma tɔ sɔn ji la papier ye papier ye kunkolo kɔnɔta ye kunkolo kɔnɔta ye i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan a ye ne matu sɔrɔ n bɛ ka kuma télé de sanfɛ don dɔ la ne taara événement kɛ yɔrɔ dɔ la n sigilen à ma grande surprise u ko ne bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko ne bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko Umu Jara ka saki t'a la événement kɛnɛ kan ko n'i bɛ Umu Jara ka saki t'a la ɲini ko nin de don Awa n wulila k'an jɔ ka n bolo fila wuli tan mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ n ye n sigi n wuli kuma sera ko n bɛna so u ye micro di yan n ko ne bɛ Umu Jara ka saki ta ne n'o ka kan mɔgɔ bɛɛ t'a karamɔgɔ ka duwawu sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ ma jigi karamɔgɔ ye i t'a ka duwawu sɔrɔ denmisɛnninw k'a dɔn ɲɛmɔgɔ bonya karamɔgɔ bonya
mɔgɔ min ye baara daminɛ yen a tigi bonyali n'a ma min fari k'a taa bɔ i la i bɛ taa i n'a dɔw bɛ ɲɔgɔn bɛn kɔɲɔyɔrɔ la i b'i jɔ u bɛ taa chaise ɲini ka na d'i ma u tɛ se ka wuli ka place d'i ma i n'a dɔw bɛ bɛn u tɛ se ka wuli ka gɛrɛ i la k'i fo i n'a dɔw bɛ bɛn u b'i kɔri de k'i yira mais u t'a dɔn bonya ye min ye u t'a dɔn gɛrɛ ɲɔgɔnna ye min ye mɔgɔ bɛ se ka gɛrɛ mɔgɔ la k'a kɔnɔta sɔrɔ nka i tɛ se ka wuli ka yaala ka t'i kɔnɔta ta k'a d'a tigi ma ko parce que k'a bɛ nin baara kɛ anw karamɔgɔw ka samara tigɛra anw y'an ka samaraw bɔ k'a d'u ma ka tagama an sen na an sennankolo ala kulo bɛ n kan na ni nkalon don awa o de y'a to e bɛ place min na e sera yen bangebagaw t'a kɔfɛ ani ala t'a kɔfɛ o de y'a to ne yɛrɛ fana bɛ yɔrɔ min na bangebagaw t'a kɔfɛ u dalen ala o taala t'a kan o de y'an bɛɛ se nin ma yan bi donc an bɛ bamananmuso fo k'a jara sangara kan k'a k'i da saya ye ko sabali dugu tɛ mais a m'a kan na ka taa a y'a kan ye de ka taa wallahi fo n'a tigɛra anw na yan ka sɔrɔ ka taa n'o tɛ anw ma tigɛ a la a kumakan awa ni hakili b'a la sanga ni waati ko ne ye fɛn bɛɛ to yen awa e ni mato kama tiɲɛ don a y'a fɔ wallahi ko bɛ ko la hali n'a ka di n ye n k'a kɛ n tɛ se k'a kɛ aw kama n ka image bɛ aw kan aw ka image bɛ ne kan n tɛ se k'a kɛ aw kama wallahi nin ko in bi n y'a bila ala ni aw kama awa ne bɛ sa nin kuma ɲɛ a tɛ bɔ n kɔnɔ donc ko denmisɛnninw u k'a dɔn k'a fɔ n'i ye animation choisi i bɛ komi kasolamuso kasolamuso ka hakɛ to dɛ kuma n'a fɔ cogo don munna n ko i bɛ komi kasolamuso parce que i condamnelen don fɛn dɔw la animatrice i condamnelen don i n'i cɛ la ko dɔw ka y'i la a cɛ man ɲi cogo si la o de dun y'a problème fanba ye animatrice denmisɛnninw u n'u cɛ la ala an kɔrɔbalenw caman m'an faamu mais n'u y'an faamu doni min b'an kun u t'u ta fara kan u k'an faamu ala kama an yɛrɛw fana k'u faamu an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to a kɛra cogo cogo fo dɔ k'an furu ala ye aw minnu garijɛgɛ don an na a y'aw timinandiya n'an ye an b'aw deli ala yɛrɛ kama koyi a y'aw timinandiya n'an ye dɔɔni dɔɔni de don diɲɛ ba man go u k'an mara ten o kɔfɛ awa n'an ye jateminɛ kɛ animatricew dɔw fana b'a fɔ ko du kɔnɔna la ko ne sɛgɛnnen don koyi ne tɔɔrɔlen don an ka du kɔnɔ ne ko e yɛrɛ bolo e bɛ se ka kun belebeleba jumɛn de di o ko in ma min y'a to animatrice ni a ka du kɔnɔ mɔgɔw tɛ bɛn o kun belebelebaw ye mun de ye bon Matu n'i ko ko i sinamuso y'a kun dege ko i fana b'i ta dege danfara min bɛna se ka k'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye kunsigiko ye ni du kɔnɔ a kɛra sinaya ye a kɛra kansinaya ye a kɛra luwanze ye a kɛra duba kɔnɔna ye ni musow ko k'u ɲɛ ta animatrice fɛ a mankan tɛ ban dɛ a kɛlɛ tɛ ban bɛn senkɔniya tɛ ban a parler cogo la a ka dumuni kɛ cogo la a ka animation arajo la i b'a arajo de bila la i b'a lamɛn walima mɔgɔw bɛna f'i ɲɛna walima télé la walima réseau kan i ni fili tɛ ban dɛ ala ye fɛn dɔ kɛ animatrice ye a ma min ɲɔgɔn k'a kansinamuso ye a ma min ɲɔgɔn k'a sinamuso ye a ma min ɲɔgɔn kɛ hali a balima ye a ma min ɲɔgɔn k'a furukɛ ye Matu ne ni n badenw ni n denw de nana ɲɔgɔn fɛ ni ne n'u bɔra n sen na sani bɛ se mɔgɔ min bɛ na jɔ a ka ca mɔgɔ 20 ye minnu bɛ fɛnw ta ka di yan o sen t'o la Matu ni ne taara sugu la ne tɛ nan san donc ala ye o ko belebele na san dɛ an tɔw dun bɛ na san i ye kungo de kɛ ne kungo cogo di ne kungo tɛ kungo ye di ou bien ne kungo fɔra kungo la comme n bɛ fɛ k'a fɔ peut-être i bɛ taa sɔrɔ i bɛ na san
minnu bolo olu t'i dɔn n'o tɛ n'i ti mɔgɔ dɔn i b'a fɔ a ma ko heyi minnu b'i dɔn matu mais ni mɔgɔ min kanu a tɛ valeur dɔ a tɛ se k'i sɔn dɛ mɔgɔ min y'i kanu o de bɛ se k'i sɔn ka tila ka i yɛrɛ sɔnbagaw la mɔgɔ min y'i kanu o de b'i valeur dɔn mɔgɔ min kanu n'a y'i sɔn a t'i nafa hali i woloden n'i y'a wolo bi n'a m'i kanu a t'i nafa mɔgɔ minnu y'i kanu n'i taara sugu la u bɛ fɛn ta k'a d'i ma i tɛ dɔrɔmɛ don a la mais minnu ta ye ten n y'a mɛn ten n y'a ye ten n b'a ka émission lamɛn ten ko radio don ko télé don ko réseau don k'a sɔrɔ i kanu t'a la a tɛ se k'i sɔn donc e ka sɔn cogo bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ o danfaraninw bɛ se ka k'a la awɔ komi i bɛ ka n dala wɔrɔ bɔ an ka taa n'a ye o b'a jɛ donc sisan matu o danfaraba bɛ animatrice ni muso tɔw ni ɲɔgɔn cɛ animatrice dugu jɛ ko 20 ta taa ko baarayɔrɔ la n'a ma bazin don bi a bɛ dabakana borode dɔ don bi ou bien a bɛ dabakana fini dɔ don ka yɛlɛ sabara ni sakiw kan a caman nin na la dɛ aw ma wari don a caman na dɛ aw ye sinamusomaw ye e ɲɛ b'a la don o don bɛ k'i pari ka taa don o don mana foroko falen b'a kun a bɛ sɛw dilan a bɛ jɛgɛw dilan e y'i cɛ kɛlɛ ko parce que k'a bɛ ka wari di karisa ma i ka furu bɛ sonsoro bugu la dɛ aw ka sɔrɔw kɛcogo tɛ kelen ye aw ka baaraw kɛcogo tɛ kelen ye fo sigiɲɔgɔn k'o yɔrɔ faamuya kan sinamusomaw k'o yɔrɔ faamuya sinamusomaw k'o yɔrɔ faamuya sinon i b'i ka furu bilasira ka sɔrɔ i cɛ tɛ ka fosi kelen kɛ i sinamuso ye donc animatrice ka comportement o yɔrɔ kɔni na an bɛ se k'o yɔrɔ kangari da sigiɲɔgɔnw ɲɛna an bɛ se ka min fɛnɛ fɔ an cɛw ɲɛna n bɛ i ka o kuma nafa ka bon kosɛbɛ matu n'an cɛw bɛ chrétien taabolo la taabolo dogolen ni a kɛnɛkan ta a bɛɛ bɛ Ala wele n'u bɛ chrétien diinɛ la u k'a kɛ Isa kanu kama u k'an dɛmɛ an ka baara in na u k'an kanu an ka baara in kama u ka hakilina ɲuman d'an ma an ka baara in na anw ka baara ye hakilina baara de hali ni i kalanna k'i kunkolo fara pratique dɔw bɛ yen i bɛ t'o de kɛ kalan jɔyɔrɔ t'o dɔw la donc kumakan duman bɛ se k'i dɛmɛ i ka baara la jigisigi kuma bɛ se k'i dɛmɛ i ka baara la hakilisigi kuma bɛ se k'i dɛmɛ i ka baara la hali k'i conseil i ka baara kɔnɔna na an cɛw fɛ a b'an dɛmɛ an ka baara la an b'o yɔrɔ ɲini an cɛw fɛ an ka baara in k'an kɛ masamuso ye an cɛw jɔyɔrɔ bɛ se ka k'a la an ka sanayɛlɛn sɔrɔ an cɛw jɔyɔrɔ bɛ k'a la an ka kɔtaga sɔrɔ an cɛw jɔyɔrɔ bɛ k'a la n'olu ma sɔn a ti ɲa n'olu sɔnna a bɛ ɲa n'a gɛlɛyara an bolo cogo cogo baarayɔrɔ la walima n'a gɛlɛyara an bolo cogo cogo sigi kɔnɔ ni cɛw sɔnna ka hakilina fara an ta kan k'a dilan an bolo duguma so kɔnɔ a bɛ dɛmɛ don an ye dɛ an b'o ɲini u fɛ kosɛbɛ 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 u k'a dɔn an ka baara in baara nɔgɔn tɛ kuma baara de don gɔngɔrɔ de don n'i y'a kɛru a tɛ segin tugun dɛ nka hakililasigi ka ɲi fɛn bɛɛ la ni hakilila tigɛlen don hakilila sigilen don i bɛ se k'i ka baara kɛ ka mɔgɔw nimisi wasa matu i b'a sɔrɔ animatrice bɛ bɔ du kɔnɔ don dɔw la problème dɔw b'i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ se k'a to auditeur k'o dɔn ou bien i bɛ taa sɔrɔ i den dɔ ye dusukasi ko dɔ k'i la walima i balima dɔ walima sigiɲɔgɔn dɔ e de ta kun ye ka jama la nisɔndiya e ta kun ye ka fɛn dɔ de kɛ jama bɛ nimisi wasa sɔrɔ fɛn min na mais n'a fɔra k'i ni dusukasi bɔra so n'i taara ka t'o yɔrɔ fɛ ni animatrice in yɛrɛ ɲɛ kunnen don a tɛ yɛlɛ jelimangoya mɔgɔ firilen bɛ nin kan sa ne m'a ɲɔgɔn mɔgɔ jelimangoya ɲɛ na an cɛw bɛ se k'o dimi bɔ an kan o jɔyɔrɔba de bɛ an ka baara la n'u sɔnna an bolo an ka baara bɛ ɲɛ n'u banna a bɛ défaut bila an ka baara la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tuura kelen sisanfaw an bɛ aw fo an furu cɛw an bɛ aw fo cɛ ka ca wallahi animatrice cɛ ye cɛ minɛ cɛ de cɛ ka ca wallahi animatrice cɛ aw ye cɛ dan cɛw de aw ka kan ka wele de ko sodanso parce que keleya fɛn min don ni b'i muso fɛ wajibi don nka aw y'o bɛɛ kun aw yɛrɛ la ka se ka anw lamɛn dɔw taw b'u bilasira a bɛ n hakili jigin nin yɔrɔnin na cɛw cɛ kɔ Cheikhna Kulubali Ala ka hinɛ ni Umu Jara bɛɛ la bi u bɛ tiɲɛ bolo cɛ an bɛɛ kun b'a ka so su ni tile a y'a dɔn a muso bɛ baara min na a
a y'a muso dɛmɛ baara in na a ye baara in diya muso in bolo n'a fɔra Umu ma ko taa nin ko kɛ n'a ko ko sini cɛ in b'a fɔ a ye e b'a fɔ ko sini mun na tile tɔ bɛ yen nɔ an bɛ heure jumɛn na an bɛ 14 heures de la wuli n yɛrɛ bɛ t'i bila fo ka n'a se wagati min na ni bana nana dɛsɛ donc cɛw k'a dɔn an tɛ kɛ foyi ye olu kɔ muso ye muso de n'i y'a mɛn ko muso b'a ŋana a sɛmɛ yiri ye cɛba ŋana dɔ de ye o cɛba ŋana cɛba naani y'o ye awa a ma kɛ a fa ye a bɛ kɛ a furucɛ ye wala a bɛ kɛ a balimakɛ ye walima a bɛ kɛ a denkɛ ye nin cɛba naani minnu ŋana tɛ muso kɔ i ka musoya wallahi a ma dafa dɔ b'a jɛ i t'i diya donc cɛw k'a dɔn anw ye olu de ye an bɛ min ɲini an b'a ɲini hali n'an m'a di cɛ ma an bɛ fɛn dɔ kɛ den ye hali n'an m'a di cɛ ma an bɛ duman kɛ daga kɔnɔ donc a tɛ taa ka cɛ to cogo si la i ye yɔrɔnin dɔ fana f'i ka kuma kɔnɔ min ye an kan sinamusow ni an sinamusow ye awa tuma dɔ cɛw t'a d'an ma yɛrɛ koyi n'u b'a minɛ an na an caman ka tomariw taara ten an caman ka pariwarininw taara ten an caman ka dogodogonin dogo so bɛ yen soɲɛ kɔnɔ bɛ yen u taara ten terrain papiers b'o la n'i ko i b'o bɛɛ kɛ ne ba i b'i sɛgɛn i kundenni fɛgɛya a ye gɛrɛ an na sa a y'an k'aw dɔ ye ala ye diɲɛ da wallahi a ye ala kira fisaya ni diɲɛ bɛɛ ye kisi ni nɛɛma ba ye sallallahu alaihi wasallam n'a fɔra a bɛ digi cɛ tan na n'a ye cɛ tama dimi a fɔ k'a ka fisa cɛ 100 ye n'a ye cɛ 100 dimi a fɔ k'a ka fisa cɛ 1000 ye n'a ye cɛ 1000 tora a fɔ k'a ka fisa diɲɛ bɛɛ ye donc n'i y'o bila i kunkolo kɔnɔ k'i bolokɔnɔninw lajɛ awa kuma banna fadenya nafa ka dɔgɔ juguya nafa ka dɔgɔ animatrice muso du kɔnɔ muso de do komi muso tɔw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o lafiya ka bɔ an bɛɛ ma donc o yɔrɔnin fara i ka kuma tun kan o kɔfɛ awa ne ko mun de ka jugu animatrice ma animatrice tɛ mun de fɛ mun ka jugu an ma d'accord Matou i hakilina t'a dɛ d'accord Matou an ye jɔni jurumintɔw de an ka yetaw ka surun an ka dɔntaw fagolen don dɔnniya bɛɛ bɛ ala ka dɔnniya de kɔ mɔgɔ ko dɔn bɛɛ ko bɛɛ dɔn tɛ i bɛ dɔnniya min kɛ ani bɛ kuma ka dan i ka dɔnta de o de kosɔn kuma caman an b'a fɔ an bɛ fitinin min dɔn an b'o fara u ka belebele kan n'u ye ɲuman min y'a la u k'o ta u ka baara kɛ n'o ye ni juguman min b'a la u k'o bila n t'a dɔn ye kalan dɔ ye n'i ko maa min ko k'i b'a bɛɛ dɔn dɔrɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ wa n'i ko i b'a bɛɛ fɔ dɔrɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ i ka dɔ fɔ i ka dɔ to yen i ka dɔ kɛ i ka dɔ to yen ɲɛnamaya bɛ ten bon i ko mun ka jugu an ma mun ka jugu an ma Allahu akbar Matou jugu galon o ka jugu kosɛbɛ an ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan surtout ni galon dayɛlɛ la galon min ni tiɲɛ bɔlen i bɛ ala de wele ala ka ala jɔyɔrɔ ɲini joona ala kana jɔyɔrɔ yira o yɔrɔ la o ɲanw t'a la ye voilà i kana ala jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn ala ka jɔyɔrɔ yira dɔrɔn ka résultat dɔ yira o dɔrɔn de don sinon n y'a f'i ɲɛna n ka kuma kɔnɔ n ko tɔgɔ duman tɛ animatrice la k'a fɔ ko animatrice mana jɔ tan o tan mɔgɔw b'a fɔ k'i bɛ taa sɔrɔ ko 1 ni tila de ye ɲumanya la walima 2 ko 8 si man ɲi o jugu ngalon ala de bɛ se ka kiiri tigɛ dɛ o fɛnɛ man jugu dɛ dana man jugu kɛn sɔn ye de ka jugu a to a ka da i la u k'a fɔ kana to a ka k'i sɔn ye dɛ n'a kɛra i sɔn ye sabara min tigɛra i sen ma n'a bɛnna i sen ma mais n'i kɛra bolokɔni taamasere e ta ka jugu o la dɛ
animatrice jogo tieni n'a sɔrɔ k'i ye hɔrɔnden yɛrɛ yɛrɛ ye k'i ka hɔrɔnya y'i labɔ i bɛ animation bila ou bien i bɛ dugu bila parce que jogo bɛ jogo la o man ka ye e la kuma bɛ kuma la o man ka bɔ e da e kan ka kɛ misali dɔ de ye e ye kalalikɛla dɔ de ye donc yɛrɛwoloya minɛn kɔnɔ ni yɛrɛwolo wirila yɔrɔ o yɔrɔ la animatrice dɔ tɔgɔ bɛ fɔ ye wa animatrice dɔ bɛ wele ye mais k'a ye k'a fɔ en tant que communicatrice ko jogo ɲuman ye 100 ye ko 1 tɛ e la jogo ɲuman ye 10 ye ko 1 tɛ e la Matu e kɔni e man ka wele ko communicatrice la dɛ parce que e tɛ se k'i yɛrɛ ka du dilan kuma tɛ mɔgɔ ta ma e ma se k'i yɛrɛ ka foyer dilan e ma se k'i cɛ dilan e ma se k'i denw dilan non e tɛ se ka mɔgɔ ta dilan wa an kelen-kelenna bɛɛ ye du dɔ dilan an kelen-kelenna bɛɛ ye dugu dɔ dilan an kelen-kelenna bɛɛ ye furu dɔ dilan Matu ya n bɛ n profiter n bɛ ouverture média ɲɛmɔgɔw fo n ka ɲɛmɔgɔ Isufu Mangara Buba Jara Cɔrɔnɔ Njayi n yɛrɛ karamɔgɔ vraiment a ye n sɔrɔ baara kɔnɔ mais ale de ne tan tɛgɛ ma kana ni ko anw mako b'i la ouverture média kɔnɔ yan sababu ko i kana to d'a ma i kana ji d'a ma nka i kana ɲinɛ kɔ n b'a fo fo ka diɲɛ ban mais Matu an ka ouverture média plateau in furu min dilanna a kɔnɔ dogodogoni ni kɛnɛkan t'a la balimaya min dilanna a kɔnɔ hɛrɛ min kɛra mɔgɔ dama min ye n'an ko an b'a bɛɛ fɔ sisan n b'a daminɛ sisan fɔ sini sɔgɔma tɛ dɔ da dɔ kan mais n bɛ n ka ɲɛmɔgɔw fo u ka kɛwale la n bɛ serifula bɛɛ fo u ka baara ɲuman na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don aw bɛ ka min kɛ a yelen don Mali kɔnɔ ani a kɔ kan ayiwa komi i ye foli kɛ ka ban kuma dafa kuma la awa fɛn ka jugu an ma k'i ka kuma dafa stress fana ka jugu an ma toujours hali bi ka wele bila an cɛw ma awa k'a dɔn k'a fɔ stress ka jugu an ma an bɛ baara min na i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ kunkolola baara de don hakilila baara de don n'an ni lafiyalen ma bɔ so a tɛ ɲɛ a ka gɛlɛn anw b'an to kasi la ka maa wɛrɛ la yɛlɛ anw b'an ka kasi dugu ka maa wɛrɛ ta dilan mais a tɛ ɲɛ abada an jigi y'an cɛ ninnu de ye donc olu k'a lajɛ hali ni du bɛɛ y'an kɛlɛ an cɛw k'an nɛgɛ n m'a fɔ an jo b'a la mais u bɛ se k'an n'an hakili yira ɲɔgɔn na cogo min u k'an n'an hakili yira ɲɔgɔn na ten hali n'an ni mɔgɔ fanaw tɛ ɲɔgɔn na an cɛw k'an faamuya tuma dɔw la u ka fiɲɛ bɔda ni k'an ye i komi an yɛrɛw fana bɛ fiɲɛ bɔda ni k'u ye cogo min u bɛ animatrice la u bɛ animateurs la donc an bɛɛ ka nin yɔrɔnin nin ɲini an ka nin corriger a b'an bɛɛ lafiya o kɔfɛ awa walasa ka émission kuncɛ weleweleda kan jumɛn bɛ e bolo ka ɲɛsin an animatricew ma d'accord Matu welewele ka da min bɛ ne bolo ka ɲɛsin animatricew ma kuma dɔnnaw b'a fɔ ko ni foli ma bila kuma na tɛgɛrɛ fɔlaw bɛ fara dɔnkɛlaw kan Matu n bɛ se ka min fɔ animatricew ɲɛna en tant que anw b'a fɔ ko aw kana sɔn k'aw jɔ jama la ka kɛlɛ kɛ o kana ye an na en tant que anw de b'a fɔ n'aw taara kɔɲɔyɔrɔw la n'aw taara bannikɛyɔrɔw la n'aw taara tɔnsigiyɔrɔw la jamanajɛrɛyɔrɔw la anw de ko mɔgɔw kana mana foroko finman ta ka dumuni k'u kun a kana k'an ka baara dabila i bolokɔrɔni sinen bɔnna n'an k'an bolo sinen bɔ en tant que anw de b'a fɔ ko mɔgɔw kana dumuni ta ka k'u kun ko dumuni bɛ dɛsɛ i bolo b'i da kɔrɔ an fana k'an jija a gɛlɛyara aw fana bolo koyi ko n bolo tɛ ɲɛsin a ma ko n ka n bolo bɔ n da kɔrɔ en tant que anw de b'a fɔ ko mɔgɔw kana nin kɛ Matu i kana to i ka ye kɔɲɔyɔrɔ la mana foroko b'i kun i bɛ ka dumuni ni k'i kun mana na k'i bɛ taa sama i ka so dɛ
matu kana to ka ye jamana kolokurun babi bolo ki da birala de alna yan kumbiri matu kana so fini haram nyalen sugu do bi o ka yila parce que e be ka demsen do blasira e be ka education di doma e comportement do fini dun chogola matu e kana so fembe fela ka ke duba kono bi sigida la min be se ka ke beba fa e ne tigera karsala e ko ni animatrice e ki hakili to la anga don animatrice ya kono en fenete mo fitini aya ndamana mo bayal ni mo ma fo amba yere fo anga barala parce que anga bara man no kuma bara de do ni imanya ibe kuma barala wara de do abe boka fo baka dun ka soro kuma don baliate mo be mine dala kande ma awo anga njija en comportement na en ke walula en fin dun chugula en dumuni ke chugula en flali nyawla anga donga fo en fora mo do ko wa do fene be fo anko munu be fo anko on be kan disi gosi bi nan karamo yi a do fene ka munu ya duna animation na on kama olu fene ku disi gosi na yi olu fene munu bala do fene ku disi gosi no yi o de muso be ka la deli samena ka toto ngomi anga do anga barai baralangolonti ame ka dujo ame ka dugujo ame jamana dla ame furu dla wa an yɛrɛ ka sokɔnɔ na an bɛ ka o fɛnɛ dilanni an fɛ donc n bɛ se k'o de fɔ animatrice ɲɛna ayiwa dakuruɲa kelen foli ka jumɛn b'i bolo n bɛ foli di bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na i y'a banni Usmani Sherifu Madani Hayidara ka Hayidara n b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ k'u ka kɛ Ala kama u ka nin cɛ in to yen Matu mɔgɔ minnu bɛ ka n bɛ ɲɛsin kamera ma k'a ɲini ko cɛ in ka malo ni cɛ in malo la tangati dɔ yɛrɛ ka dɛ Mali bonyanen do bi Ala ni Usmani Sherifu Madani Hayidara sababu parce que mɔgɔ caman ye danaya da ka bɔ u ka jamanaw na karamɔgɔ bɛ bɛɛ ka jamana na wa Ala bɛ bɛɛ ka jamana na mais n'i y'a ye u bɛ yen bila k'u bɛ na ni cɛ in kama Ala de ye sutara d'a kan n'i sɔnna o ma dɔrɔn Ala ye mɔgɔ min bonya kana fɔ k'i b'o dɔgɔya n b'a fɔ k'a ka denbaya bɛɛ fo ka tila ka dugawu kɛ Ala ka don juguw kalo dibi la a n'a ka denbaya bɛɛ ka Sherifula baarakɛla bɛɛ fo k'a daminɛ duguma fɔ sanfɛ Matu n b'i fo n b'i fo baaraɲɔgɔnya la n b'i fo i ka hɔrɔnya la n b'i fo i ka danbe la n b'i fo i ka wale ɲuman dɔn na merci beaucoup Jalo a diyara n ye awa n yɛrɛ b'i fo tubabu ko ten ko dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es merci donc adamadenw minnu ni minnu ye kelen ye olu de bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ hali bi Ala k'an to kulu la Ala kana an nɛgɛ bɔ ɲɔgɔn na ka tila k'i lafiya fana fɛn min ye a Seyidu Usmani Sherifu Madani Hayidara ye juguya y'ale ka engrais de ye plus bɛ juguya k'ale la a bɛ komi engrais u b'ale tɔ sinsin de u b'ale tɔ lataga de donc an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka an dɔgɔkɛ fo Umaru Fɔnba awɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a yɛrɛ ye cɛ cɛsirilenba ye a fana bɛ kumaso kɔnɔ yan a bɛ filimuw dilan an bɛ a fo a ka timinandiya n'a ka cɛsiri la ayiwa an denkɛnin min tɛ bɔ an nɔfɛ tagama yɛrɛ la n'i y'a ye dɔrɔn ale fana t'anw fana ka sarikala an bɛ a yɛrɛ fana fo k'a Tarawele ka numukɛni fo baara in bi a b'ale de bolo ni o ye Jabate ye ayiwa ka foli ni tani di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka wagati wɛrɛ ɲini dali masa fɛ Ala k'o yira an na sɔn nɔgɔya kɔnɔ ni Ala kɛra hɔrɔma ye sɔlala rasuli Ala k'o dugawu minɛ